mɔgɔ min ye nin fagali in kɛ sigana mɔgɔ don min si ye san 14 ye kalanden don. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labilala Ameriki jamana ka finitigi polisiw fɛ ani ka fara dugudugoliso cakɛda kan min bi wele ko FBI. Olu minnu ye jateminɛli kɛ nin taabolo ninnu kan kabiri san 2023 waati. A yirala o senfɛ ko nin furakɛni in ka taabolo dɔ tun bɛnnen don bagabagaliw ma ka kɔrɔ san 2023 waatiw. Min senfɛ k'a bɛ to k'a lase k'a bɛna fagali marifaci wale dɔw ta ko ka taa kalanso dɔ ma. Wa ko min tun bɛ kɛ ni a ka maramafɛn foto dɔw labilali ye FBI sinsinna min kan. Jamana finitigiw ka wulikajɔ ni camancɛ kalanso in na n'o ye lycée Alpalachide Wender n'a filɛ nin ye kilomɛtiri 70 Atlanta kɛɲɛkayanfan ka taa kɔrɔnfɛyanfan fɛ n'o jatilen don u ka mara faaba fɛ. Weleli telimanw labilala arabadun sɔgɔmada joona fɛ ko funankɛni dɔ min yera ni marifa ye. Nin funankɛni min ye nin karogɛlɛya wale kɛ yera u ka kalanso finitigi polisi dɔ fɛ min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasera u ka mara finitigi ɲɛmɔgɔ n'o ye sheriff lokali ye Jude Smith fɛ. Ye a sɛbɛntiya o senfɛ ko maa 9 minnu jogina ni kasara in senfɛ kɔni bɛɛ lajɛlen lasakona yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na wa k'u bɛna lafiya bɔda sɔrɔ. A karogɛlɛya wale kɛbaga ye a jateminɛ joona k'a fɔ ko n'a m'a yɛrɛ di ko finitigi min y'a ye bɛna sɔn ka marifa ci a la. U ka finitigi ɲɛmɔgɔ ye nin fɔ. A ko tuma min na ko a ɲɛ dara kalanso lakanabaga kan k'a ye marifaci lajɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'i bin duguma finitigi kofɔlen ye o ka sɔrɔ k'a minɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a minɛna ka taa kaso la wa k'a ka kiiritigɛw senfɛ k'a bɛna jate i n'a fɔ mɔgɔkɔrɔba min ye fagali wale ta i n'a fɔ Ameriki ka duguduguniso cakɛda FBI y'a lase cogo min na. Jateminɛli labanw y'a yira ko mɔgɔ 10,557 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fagara ɲinan san Ameriki jamana kɔnɔ min kɛra marifaci 384 senfɛ i n'a fɔ baɲumankɛ tɔn min sigilen don marifaci ni karogɛlɛya walew kɔni kama n'o ye ONG American Gun Violence Archive ye olu y'a lase cogo min na.